Ni siraba kumakan daminɛnen jɛmukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu b'a yira na sanga ni wagati k'a fɔ jɛmukan in kɛra sababu y'a bɔra ko caman kalama an b'aw fo dan tɛ foli mun na o la bi an ka jɛmukan na an y'a kanu yanni an ka san 2021 baaraw daminɛ ka hakili jigin kɛ dɔɔni san 2020 na accident minnu kɛra ka d'a kan an ka wulikajɔ kun de accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o la accident minnu kɛra n'a fɔ ma bilan protection civile bolofara min filɛ nin ye Sogonikɔ ani directeur bɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye bilan san 2020 na accident hakɛya minnu kɛra moto joli impliqué la ani maa joli ni tora la maa joli banana ale bɛna o d'an ma o kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ hali ni fɛn ma fɔ mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn Mali la yan nɔ moto de ka accident ka ca o la an bɛ ɲininkali dɔw kɛ togo min na moto accident caya in bɛ se ka nɔgɔya togo min na bi aw ka jɛmukan bɛna boli o de kan. Ne ye lieutenant colonel Adama Jatigi Jara ye ne ye prison civile ɲɛmɔgɔ ye Bamakɔ kɔnɔna la district Bamakɔ sirifila mɔgɔ n ka foli b'aw ye kosɛbɛ aw ni ce faso ko la aw ni ce yɛrɛ ko la sabula kunnafoni n'a bɛ di mɔgɔw ma a b'anw dɛmɛ baara kɔnɔna la a n'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ wɔsi min kɛla nin nafa bɛ yala o la donc i ka kuma la ɲininkali la san 2020 tɛmɛna sisan 2020 tɛmɛna an kɔni an bɛ barika da Ala ye a tɛmɛna k'an to an sen kan minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u ka bana nɔgɔya minnu fatura Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma donc a san kɔnɔna la an ye baara kɛ a la kosɛbɛ accident de circulation n'i y'a ta k'a lajɛ an ye baara kɛ accident 4,263 ani 63 la 61 na bon n'i y'o ta k'o lajɛ k'a fɔ ko a kilancɛ tɛ a fanba ye mototigiw ka accident ye mobili ka dɔgɔ la kosɛbɛ donc o fana la banabaatɔ mun kɛra o la banabaatɔ 5,000 ani 880 ani 80 o kɛra a banabaatɔw ye o banabaatɔ kɔnɔna la mɔgɔ minnu fatura o ye mɔgɔ 94 ye olu fatura la donc n'i ye mɔgɔ 94 n'i y'o bɔ banabaatɔ parce que an b'a fɔ ko victime de donc n'i y'o b'o la minnu kɛra banabaatɔ yɛrɛ ye k'olu kɔni balolo sera dɔgɔtɔrɔso la ou bien u taara dɔgɔtɔrɔso la u ka bana man juguya kosɛbɛ u bɛ taga bila 5,000 ani 70 ani fɛn na 786 la donc an ye baara k'o de kan o ye accident gansan dɔrɔn de komi an bɛ ka kuma accident de kan sinon dɔwɛrɛw bɔra mais o ye accident gansan dɔrɔn de ta ye quoi. Directeur an bɔra ka nin mɛn sisan i ka fɔ la mɔgɔ minnu ye accident kɛ san 2020 kɔnɔ i y'a hakɛya fɔ est ce que an bɛ se k'a dɔn ni mun kɛra san 2020 kɔnɔna la ani mun kɛra san 2019 kɔnɔna la yalima danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mun ye a danfara ye n'i y'a ta k'a lajɛ san 2020 o de cayara ka tɛmɛ 19 ta kan donc an kɔni an bɛ ladiliw kɛla an bɛ ka kuma walasa dɔ ka bɔ a kow la mais halisa taabolo la a ma falen kosɛbɛ danfaraba t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais halisa san 2020 de ka ca kosɛbɛ. N bɛ fɛ ka mun fɔ sisan jamana ɲɛmaaw e yɛrɛ bolo moto de accident ka ca kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan nɔ yalima fɛɛrɛ jumɛnw ni baara jumɛnw kan ka boloda cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ moto accident in na. Kɔrɔfɔ la moto accident ka ca kosɛbɛ anw b'a fɔ an tɛ se ka fɔli la moto ko f'an ka daminɛ depuis du kɔnɔna la an ka hakili to denmisɛnninw la n bɛ den ladiya n bɛ tila ka taga den furakɛ dɔgɔtɔrɔso la n bɛ den ladiya n bɛ tila ka taga a bila kaburudon la tiɲɛ yɛrɛ la u ma lawuli hɛrɛ kama donc ko an minnu ye dutigiw ye an ka hakili to o yɔrɔ la ne ye bolifɛn san ka di den ma i kan ka ladi de kan'a to a yɛrɛ ma wa i kan k'a dafa fana kasiki ka ɲini a ye a ka permis yɛrɛ fana ta ka to k'a bilasira sira kan sariyaw la n'o kɔni bɛ kɛ a ka ca Ala fɛ dɔ bɛ bɔ a la f'i yɛrɛ bɛ mun ka moto boli i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ fɛ ka taa so
hɛrɛ la ka bɔ so hɛrɛ la ka taa an ka baara kɛ ka segin o de ka ɲi hakilina la sinon an bɛ bi tile min na nin kabako tɛ maliyɛn bolo bilen dɛ bamakɔ yɛrɛ kabako tɛ i b'a ye moto jakata fila bɛ accident kɛ mɔgɔ ni bɛ to a la u bɛ mun yira u bɛ vitesse de yira kojugu sira kan sariya fansi tɛ bato la donc ni mɔgɔ dutigiw kɔni sera ka nin mɛn bɛɛ ka essayer ka fɛɛrɛ kɛ i ka den na sokɔnɔna la a ka ca ala fɛ kɛnɛma fana a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Directeur i bɔra ka nin kuma minnu fɔ hakili la faamuyali sɔrɔla nin na mototigiw de ka accident ka ca mais ne bɛ fɛ ka mun dɔn an y'a ye tile fila in na moto taxi cayalen don yalima aw ka jateminɛw kɔnɔna la aw bɛ taa accidenté minnu ta est ce que a y'a ye k'a fɔ minnu bɛ moto taxi kɛ olu cayalen don olu bɛ ka caya accident in na ou bien olu ta man ca la. mun ye moto taxiw ta ye f'an ka wuli an k'an jɔ joona n'o tɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ mankutu tiɲɛ tɛ foyi tɛ moto taxi a bolibaga dɔw yɛrɛ bɛ bi wɛrɛ ma tellement que u peresilen don u bɛ fɛ ka taa jɔ place u bɛ client ta ko la u peresilen don donc moto taxi accident fana ka ca la kosɛbɛ an k'a fɔ k'a perepere latigɛ a dɔw bɛ yen u bɛ taa fara mɔgɔw k'u yɛrɛ ye kelen filanan ye mun ye fana client ta ka taa bin n'a ye ka accident kɛ n'a ye ne kɔni hakili la jateminɛ kan ka kɛ moto taxi ko in na a dun bɛ ka yɛlɛ kojugu bamakɔ an ka hakili to a yɔrɔ la kosɛbɛ ou bien n'i yɛlɛn'a kɔfɛ e de b'i ka wari sara n'a ko k'a vitesse ta nin a fɔ a ɲɛna a ka taa n'i ye dɔɔni dɔɔni fo ka t'i se yɔrɔ la kuma kuncɛ la n ka foli bɛ sirifila mɔgɔ ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛn an ka foli bɛ karamɔgɔ ye ka foli lase n baarakɛɲɔgɔnw ma bamakɔ pompier n bɛ foli k'u ye kosɛbɛ u ni ce yɛrɛko la k'a lase an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'an ka minisiriw bɛɛ ma nka n b'a fɔ bamakɔkaw ye tuguni k'u k'u hakili to bolifɛn la sirakan sariya ani sennamɔgɔ fɛn cɛjugu don dɛ e bɛ fɛ ka sira tigɛ i tɛ se ka sira tigɛ i jɔlen bɛ to ten n'i ko k'i bɛ taa ni mɔbilitigi m'i ta mototigi b'i ta a ka dɔgɔ sisan dugu caman na k'o bɛ kɛ bilen o banna pewu sennamɔgɔ n'a y'a jɔ sirada la sira bɛ d'a ma de a bɛ tɛmɛ donc k'an ka hakili to olu la bolifɛnko la ni mɔgɔ min nana sirakan sariya kɔ autorité bɛ yen ONT kɔnɔna yɛrɛ bɛ yen hali fangasow bɛ yen a bɛ se ka taa u b'aw bilasira sariya taabolo la bon n'i y'a lajɛ fana jabaraninw yɛrɛ fana bɛ to k'a kɛ u bɛ kuma sirakan sariya kan sirifila yɛrɛ b'u la donc mɔgɔ ka to ka émission lajɛ a ka ca ala fɛ hakili mana to a la a b'a to lakana bɛ sabati bon mun ye fɛn mun bɛ yen n'a tɛ banna fɔlɔ coronavirus n bɛ n profita ka mikoro la k'a fɔ ko maliyɛnw ka da la coronavirus bɛ bamakɔ yan a bɛ yen an k'an jija sariya minnu fɔra an k'u bato an ka da bana in na walasa an ka jɛ k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foli b'a ye. An bɔra protection civile la sisan u ye bilan d'an ma n'o ye san kɔnɔ accident mun kɛra an y'a ye k'a fɔ accident ninnu cayara kojugu i b'a fɔ san o san a bɛ caya de o fana la a yira k'a fɔ mototigiw de fana ka ca la i n'a fɔ o ye kɔrɔlen ko ye mototigiw de ka ca la ni tɔw bɛɛ e yɛrɛ bolo mototigiw ka nin accident caya in mun de bɛ se ka kɛ walasa k'a ko nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun de kɛ motobolilaw yɛrɛ fana kan ka mun de kɛ walasa hali bi dɔ bɛ se ka bɔ mototigiw ka accident na. Bon i ye ɲininka diyara n ye comme ne ye auto école baarakɛla ye donc hakilina mun b'an na ni aw nana s'an ma k'an ɲininka o la vraiment o diyara n ye kosɛbɛ an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de mototigiw ka accident bon mara sen b'a la kosɛbɛ parce que mototigiw bilama u boli cogo man ɲi hali dɔɔni bɔ burusi kɔnɔ dɔrɔn ka na dɔrɔn ka dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn ka moto san ka a boli sans chercher à comprendre ka taa auto école la a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko permis circulation sariya dɔɔni a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko mobili dɔrɔn de kan ka kɛ alors que moto yɛrɛ de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ parce que mototigiw de bɛ kɛ sababu ye ka accident caman provoquer donc ne kɔni ka faamuyali la autorité ka disposition ta mototigiw kama c'est à dire que au moins ni moto sɔrɔla o ka taa formation kɛ auto école la ka sira sariya ɲini k'a dɔn pour que u bɛ se k'u yɛrɛ lakana cogo min na ka sɔrɔ ka tɔw lakana o cogo kelen na ten nɔ. Donc prise de conscience c'est à dire mototigiw yɛrɛ k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ u lakanali a nafa b'olu yɛrɛ de kan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan parce que moto filɛ nin ye ni mɔgɔ mɔgɔ sera ɲɔgɔn ma mototigi de ta bɛ kɛ a la ɲagama ye o de bɛ jogin donc i yɛrɛ ka lakana i k'i hakili to o la o nafa ka bon e yɛrɛ ma kosɛbɛ ka sɔrɔ ka se tɔw ma quoi voilà.
Ok, donc e bolo o ye jamana ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ kan ka kɛ o de ye ka mɔgɔw bila ka taa auto école la ka siraba sariyaw bato. Voilà, ne kɔni hakilina na c'est à dire que mɔgɔ ni moto b'i bolo i ka taa auto école la u ka exiger bɛɛ ka taa formation kɛ auto école la pour que u bɛ se ka sira sariya dɔn cogo min na. Ensuite sira sariya n'i y'a dɔn fana a dɔnni dɔrɔn tɛ a ka batoli u ka mɔgɔw kɔlɔsi n'i ye infraction kɛ infraction a kan ka la dilan cogo min na i k'a la dilan ten peut-être n'o digira mototigiw la donc u bɛ se ka changement de comportement dɔɔni fana kɛ quoi. Voilà, sariya kan ka la bato cogo min na mototigiw k'a la bato ten non seulement n'u y'a ɲini k'a dɔn donc application fana u ko suivi fana kɛ mototigiw nɔfɛ quoi o ne hakilina ye quoi. Ne bɛ min ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye u ka min kɛ siraba kan u ka mototigiw danfara yira ka mobilitigiw danfara yira parce que mototigiw bɛ problème dɔ sɔrɔ kuma dɔ sira kan a bɛ gɛlɛya u bolo u bɛ yɛlɛ mobilitigiw ka yɔrɔ la u ni mobilitigiw bɛ se ɲɔgɔn ma par exemple n'i ye motoboli yɔrɔnin jateminɛ gidɔrɔn la yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ dingɛw bɛ yen nɔ bon mototigiw b'a essayer k'u bɛ don mobilitigiw ka yɔrɔ la u ni mobiliw bɛ se ɲɔgɔn ma ka tila ka bɔ o la mototigi dɔw de fana bɛ Bamakɔ yan u bɛ moto boli n'importe comment kuma dɔ yɛrɛ e yɛrɛ min bɛ moto kan u bɛna tɛmɛ i la cogo dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que e ta in ye moto ye wa parce que o ni vitesse dɔ bɛ tɛmɛ i la non i b'i kun firifiri mais o caman bɛ taa i ɲɛfɛ o bɛɛ bɛ taa kɛ kasara de bon an ka laɲini kɔni halisa Mali ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ mototigiw u ka se k'u bilasira mototigiw fana ka taa auto école la u ka taa formation kɛ u ka code de la route kalan u ka panneau dɔn n'u ye panneau dɔn a bɛ fisaya i y'a ye bon ne ka laɲini kɔni y'o de ye u ka se ka mototigiw ka taa auto école la ka taa formation kɛ jusqu'à ce que hali n'u ma permis sɔrɔ n'u kɔni code de la route dɔn dɔ bɛ bɔ kasara la. Hakilila a ye caman faamuya nin na hakilila jiginna bi an tun bɛ ka kuma fɛn mun kan o ye san 2020 accident hakɛya minnu kɛra protection civile ɲɛmaaw da donna la k'a fɔ accident hakɛya min kɛra san 2020 kɔnɔna la an y'a jateminɛ mototigiw de ka ca la o ye kɔrɔlen ko ye mototigiw de ka accident ka ca o de kama bi an y'a kanu ka kuma bɛlɛ in kan en même temps o kɔfɛ ka kuma da di motobolila dɔw fana ma walasa o fana k'u hakilina di u ka accident cɛya in na fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa a ko bɛ nɔgɔya o la an b'aw hakili lajigin k'a fɔ protection civile maaw ye bɛla mun d'a ma n'o de ye accident mun kɛra san 2020 maa 4,000 ani 461 o de ye bolimafɛn 4,000 ani 461 o de yera accident na o la o b'a yira k'a fɔ moto b'o la mobili b'o la bolimafɛn bɛɛ b'o la 4,000 ani 461 mun ye accident kɛ o kɔnɔna la maa min yera la o maa bɛ t'i jɔ maa 5,000 ani 880 na maa 5,000 880 olu de yera sɔrɔla accident kɔnɔna la o maaw fana la maa bananenw b'o la ko maa minnu tanyana o fana b'o la o bɛɛ kɔfɛ an b'a ye de k'a fɔ o ka ca a ka ca fo k'a dama tɛmɛ a bɛ se ka nɔgɔya a nɔgɔyali bɛ sɔrɔ mun fɛ o bɛ sɔrɔ bolimafɛnbolilaw yɛrɛ ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ siraba sariya ninnu bilakun de ye u ka bato o batoliw de bɛ se ka kɛ sababu ye accident ko in bɛ se ka nɔgɔya o la mototigi b'o la mobilitigi b'o la ani mɔgɔw ka siraba sariyaw ɲini k'a dɔn ka d'a kan i bɛ fɛn bato i bɛ fɛn mun dɔn n'i tɛ fɛn mun dɔn o batoli ye baara ye e tɛna se k'o bato parce que e t'a dɔn o la maaw ka siraba sariyaw ɲini k'a dɔn maaw k'a bato accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sira mana kɛ cogo o cogo n'i b'i ka siraba sariyaw bato a ka ca ala fɛ e bɛ lakana i bɛ maa wɛrɛ lakana o la bi an ka jɛmukan tun bɛ ka boli nin de kan hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu